bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni tilima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan, jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw. I n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoires de santé, agences de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangeries, supermarchés, hôtels, bars, restaurants, écoles publiques, écoles privées, avocats, notaires, huissiers, pharmacies, sociétés de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier in sera aw ma, aw bɛ se ka wuli ka se APDP la. Aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli. O formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara. O bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo ka APDP la. Walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na, aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Sama mone bi maliyɔn jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mone ma fɛn fara ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ. Sama mone bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mone application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mone compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni sama mone application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mone ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mone i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la, a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuran fil dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye, wa a dan ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, taxi bolila don. K'a to mɔbili boli la, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli, wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye, wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la. Nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la. K'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛwalew ko fɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila. An ka client aw ni ɲankuma. Yurugu yi tiɲɛni don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca. Bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna. Bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan. Jeu et pari o ye mun ye? O ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye. E mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini. I kana i ka gurula kodi don k'a valider. Ayi, barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money kodi secret. Ayi, Orange Money ka baara to ye. A y'a hakili to aw yɛrɛ la. A y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gurula kodi ni a tolen kuru la. Orange Money bɛ yan aw de kama. Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na. K'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari. Cari ko ɲuman na pour que e, ne,
an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45 dugutigi ni wari dafara e passe daka ka sira di ne ma Sunkalo e kungolo ati dugu wari ko o diba fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma tala sa e ka sama mɔnɛ to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Kabi lawale dugu in mi tan de gɛlɛya kun b'a na cogo cogo an mi jɛ ni k'a kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don min na ko bi dɛmɛba foyi de t'anw na tuguni dugu in na o de y'a to an mi jɛ ka nin ko in kɛ ko n'i ka wulu ye n ta si dɔ minɛ nanga filɛ o bɛ tile gɛn na ne sɔmangolo n ma sɔn n ti sɔn wa n ti jɛn n'a ye abada cɛ o cɛ i magana ne ka dɔrɔmɛ kelen la ko faso dɛmɛ dan b'a yɛrɛ ye
Bibo, foki bofi. Kana sika fiyewu. Ngolo, ne jingine na. Ni maka bo e da fiyewu. E dugu ma badoye. Ngolo, mati numanguru ke ki faso tira. Ni fiye wulila, be bulo be kuna minena. Degu min be jamana in ka, a dogolen tɛ an si la. O de la, jamana in mugo be a den kelen-kelen bɛɛ ka dɛmɛ na. An kelen-kelen bɛɛ kan k'an den yɔrɔ fa, walasa ka faso in dɛmɛ. Baw dɛmɛba t'a la tuguni. Isa, n'o don, kolon mugan ka dɔgɔ faso ko la o. Dɔgɔ fara a kan, walasa faso bɛ se ka taa ɲɛ cogo min. Hey! Oh, anyanga yirama horonyata o jaraw ye o anda me segrama o jaraw ye an kan horonyana o jaraw ye ko ka donin dorombo ka jamana deme o de kuma cara disone ni sone naga Kasawali jodi nako doni mi fara ɲɔgɔn kan a bɛ ka min y'aw t'o dɔn wa o de bɛ kɛ ka lakɔlisow jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka pɔnw jɔ ka sirabaw bɔ ka juguw dagakisɛ bilen sama ka bɔ an da la ɔ n'aw ko ko a t'o sara heyi a kana ɲinɛ dɛ an bɛɛ de ye jamakulu kelen ŋaniya kelen taabolo kelen kungilenna kelen i m'a ye wa ne kɔrɔ dɔgɔ ne tɛ foyi sara n'a y'a ja a y'a sara n'a ma ja wa a y'a sara dugutigi an sɔnna ka dɔɔnin fara ɲɔgɔn kan ka an ka jamana dɛmɛ a kɛra ten dugutigi n y'a faamu komi an tɛ kolonko tile la ne ka dɔrɔmɛ 20 filɛ faso dɛmɛni kama awɔ kɔrɔjɛ dugutigi komi dugu in kɔnɔ nɔ aw bɛɛ de b'a fɔ an filaw tigɛma jalen don a ni ko kelen an fila tɛ to kɔ abada ayiwa anw yɛrɛ niyɔrɔ ta n'a ma ɲɛ ko a kɛra ten an bɛɛ sɔnna ka dɔɔnin bɔ k'an faso dɛmɛ filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka hakɛto ɲini kɛ aw fɛ sabula ne ni kiba nɛgɛ y'anw kɛɲɛ an y'a da tulo la k'a da jaba la an ma se an dɔnko dan yera an dɔnko la dɔɔni min b'an na o ma se ka labɔli kɛ ayiwa masarenkan kɔni nana ka na i bolo maga la dɔrɔn a kɛra ko subahana ko donc Falaye Keyita nana ka na a ko lajɛ k'a sigi sen kelen kan o de la an ma se ka journal daminɛ 9h an ka micro de tun tɛ ka bɔ micro kumakan tun tɛ ka se ka se ordinateur ma i n'a fɔ aw tulo bɛ na cogo min na micro kun kumakan tɛ yen bi ye ntɛnɛn juin kalo tile 16 san 2025 bi Mali kɔnɔna na sanuko yɔrɔ
o birigiden fɔlɔ o baaraw bɛ senna ni waati na Senungaw fɛ yen n b'a dɔn bi k'a fɔ Senunga caman wulila u ka dugu kɛcogo ye cogoya min na bi ani Sikaso sira maaw yɛrɛ u ye min lakɔlɔsi bi a na soma sababɔ Kapitɛni Goyita denkɛ de b'u fɛ yen bi n'o ye Bakari denkɛ ye n'ale bɛ taa yɔrɔ min fala ye o ni ne Kasimu taga yɔrɔ tɛ kelen ye dɛ ale ka lakana o bɛ kɛ jamana bɛɛ ka nafa kama donc a b'o baara la olu fɛ o birigiden fɔlɔ bɛ da bi o sanuko bɛ cogo di sanuko wɛrɛ ko bɛ cogo di an na dɔ fɔ o la jolidi o kɛra an Sɔngo ni Segu yaasa ka se ka maaw dɛmɛ Kulukorokaw olu ka jinɔgɔ bila yɔrɔ min bɛ yen minisiri min bɛ sigida lakana kunna ale taara o lajɛ tasibila kɛra Sulemani Sise Seko ni Dɔnko tigilamaw olu ka hukumu kɔnɔna kuma tɛ jabɔlaw Milimo ko ale bɛna an ka tabiyaw an ka taabolo ani an ka adamadenya faamu cogo k'olu kɛ wakulɔnin tɔgɔ yɛrɛ de dɛ dessin animé yaasa ka se ka denmisɛnninw lafaamuya n'o ye a y'o baara min daminɛ a taara ɲɛfɔli kɛ Mamu Dafeya la Sikaso ni Ala sɔnna ma min ye Triangle di Balafɔn ye ale bɛna sigi octobre kalo nata in kɔnɔna na Sikasokaw fɛ yen an na dɔ fɔ o fana na Seko ni Dɔnko ale kɛnɛ kɔnɔna na nin y'an donkan ye sɔgɔmada in na. An bi bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bamananw ko ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna dɔɔni ye n y'a sɔrɔ Ala ma hinɛna Adama Namakɔrɔ fɔma la diɲɛ kɛlen do futinɛ daga ye a lingilangaba o ye Jabaru masa ye fala ye diɲɛ kɔnɔna na bi se bɛ maa minnu ye se tɛ maa minnu ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ ko diɲɛ tilalen don cogo min na yɛlɛmaba o bɛ ka nale diɲɛ masaya marali kɛcogo la ani diɲɛ taabolo kɛcogo la o tɛ taa wɔyɔ kɔ fiyewu o tɛ taa kiiri kɔ fiyewu wa o tɛ taa wulikajɔ ani cɛsiri kɔ fiyewu i ɲɛ bɛ kɛlɛ minnu na misɛman fara belebele ka fala ye a bɛɛ lajɛlen ye kɛlɛ bakuruba kelen in de ye ni maa min b'a faamu i bɛ se k'a jateminɛ kɛ kɛlɛ fɛn fɛn bɛ yen nɔnfɔn dɔ b'a la min bɛ tali kɛ Amerikaw masurunamaw la mun bɛ tali kɛ Irisiw masurunamaw la nin kulu fila olu de bɛ ɲɔgɔn na diɲɛ fantan ani naani anw yɛrɛ fɛ yan a kow daminɛna a mɛnna bila kɔnɔ tɛ n dɔwle ye sinɔn bani kɔnɔ tɛ barita kɔnɔ ye nka kɔnɔ cɛɲi don banbanciwale ni jugawale kɛbaw olu ye wulikajɔ minnu k'an fɛ yan dɔgɔkun tɛmɛnen in na bɛɛ lajɛlen y'a ye a ko taara sira mun fɛ kɛlɛ kɛkun ye mun ye maa jumɛn b'u kɔkɔrɔ hakili la an ye dɔ kɛ o la wulikajɔ ni cɛsiri min sigira sen kan AES jamanaw fɛ o de ye k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na min ye banbanciwale ni jugawale kɛbaw ye u ye ta tugu forobamugu la yɔrɔ minnu n'o b'u ka d'u ye u ye wulikajɔ kɛ ka taa bin kɛ olu kan AES jamanaw la anw ta daminɛna yan min ye Jurakaw fɛ yen o bɔra u taara Bulikesi Menaka Tesiti Jijeni Kidal Tombouctou San Kumantu ale ni yɔrɔ wɛrɛ caman Mawukaw fɛ yen fala ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ tuma min Burukinakaw fana fɛ yen u kun kɛlen don ka taa tugu yɔrɔ caman na fo ka taa se yɔrɔ 4 ma bingali 12 o de kɛra 6 kɛra Mali kelen kɔnɔna na 4 kɛra Burukinakaw fɛ yen 2 o kɛra Nizɛrikaw fɛ yen nka Ala barika la min y'an ka wolomasiri tabaw ye u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la kabini mɛ kalo tile 30 tɛmɛnen in na wolomasiri tabaw ka ɲɛmaw olu tun ye ɲɔgɔn ye u sɔmina k'a ye k'a fɔ munumunu dɔw bɛ sen na kibaruya dɔw dira u ma baara dɔw bɛ yen u y'olu sɔrɔ arajo dɔw fɛ n'u ye kibaruya di sugu siraw ye u ye jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ katiba min bɛ yen n'o ye Masinakaw ye olu fana senkɔrɔma dondonni don maa min fɛ n'o ye Jini min ye an'u dɛmɛbaa minnu bɛ diɲɛ kɔ kan bi cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na k'u bɛ ka ko dɔ labɛn fala ye finitigiw olu tɛ wuli folo fɛ f'a k'u kan lamini
o hukumu kɔnɔna na u ye jateminɛw kɛ ka makɔnɔni kɛ. Falayi k'a daminɛ mɛ kalo ale la ka na se juin kalo tile fɔlɔ f'a tile 4 ma banbanci walejugu wale kɛbaw u y'u kɛ baara kan. Bingali kun fɔlɔw kɛra anw yɛrɛ fɛ yan Mali la yan. Jura a bɛ fɔ min ma ko min ye drone kamikaze ye u y'o bila ka mugujugu keru. O y'a sɔrɔ yan'o cɛ Ɲɔnɔ mara la, Jabali mara la, Dogofirikaw fɛ yen ka taa se Interfleuve maaw ma olu y'a yira k'a fɔ Wolomasiri tabaw k'u hakili t'u yɛrɛ la Falayi min ye nin banbanci wale kɛbaw ye drone b'u bolo. Wa drone bɛna min kɛ donsow la o ye kana mugu de keru ka taa n'u yɛrɛ ye Kusayi. O nana to senna Falayi fo Bulkesi kɛlɛ nana kɛ don min an ka cɛdenw y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la kuma min fɔra tiɲɛ don koyi. Drone bɛ maa ninnu bolo u ye baaraw kɛ n'a ye u ye jaw ta n'a ye u ye Bulkesi kɛlɛ kɛ n'a ye ka Mondoro kɛlɛ kɛ n'a ye. Wolomasiri tabaw ma fila kɛ o Falayi drone in tɛ bɔ jamana kɔkan ka don yan koyi. U sigiyɔrɔw bi yan u dagayɔrɔw bi yan. Kimɛli min kɛra n'o kɛra Bulkesi kɛlɛ bannen force spéciale maaw olu kɛlen ka taa ton yɔrɔ la ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ ka lara wuli Falayi olu de ti maa lamɛn. Ɲɛ nin ye o t'olu fɛ yen dɛ. Secteur dɔ bɛ yen n'olu nana sigiyɔrɔ la a ye ɲɛ nin ye ten dɛ olu b'i minɛ fɔlɔ de. A tɔ kɔni bɛ ɲɛɲini u bɛ sɔrɔ k'i di gendarmelakaw ma. K'a fɔ ko ne tɔgɔ de ye Kasimu ne kun tɛ i bɛ t'o ɲɛfɔ sisan olu ta tɔ bɛ taa laban gendarmew de fɛ yen Falayi. N'i sera k'i jabajɛ ye a fɔra a banna. Wa n'i ye mugu ci a cɛ kelen ni maa 200 de bɛ kɛlɛ kɛ. Ala ka n'i ci. Olu u jiginnen Bulkesi kɛlɛ guwanen u ye jateminɛ mun kɛ Falayi o ye k'a fɔ maaw nanu dorogo maaw la han. Wa drone ninnu bɔra wo o wo kɔnɔ u na siraw n'u ta siraw bɛɛ lajɛlen kimɛnna i n'a fɔ Sajo y'a fɔ cogo min an ka sanfɛla ban an sago la a bɛ se ka lakɔlɔsi. O la sa Bulkesi kɛlɛ tiɲɛni kɛra a la kosɛbɛ Falayi a ko gɛlɛyara kosɛbɛ nka Wolomasiri tabaw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la. O de kɔfɛ sa u yɛrɛ ye kimɛli minnu kɛ olu kɛr'u ma bilasirali ye. Nka Falayi o ma bingali bali dɛ. Bingali tora sen na tuguni. Jijeni, Kɛnpara, min ye Kumantu ye, Murja ka taa se San ale ni Kɛnpara na sira ma nin bɛɛ lajɛlen la bingaliw kɛra min ye kungo kɔnɔnaw ye ka taa se fo Menakayanfan ma a bɛɛ lajɛlen laɲini ye mun ye ka jatigɛ ani balawu k'o wuli k'o jɔ k'a yira k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw ko olu dɛsɛra. Falayi maa maa y'a waleya kɛ fɛn fɛn yera a kɛnɛw kan a bɛɛ lajɛlen filenkoloncira k'a da kolonci u sigiyɔrɔw n'u dagayɔrɔw ka t'u ɲini ni pankuru ye ka du nɔfɛ kuluwow kɔnɔ k'a kɛ baari yɛrɛ ye yɔrɔ dɔw la Falayi a ɲɛmaaba caman k'olu bɔnɛ u ni na. Min ye ko in kamakoma yɔrɔ ye Falayi T-Sitikaw fɛ yen kalo tile 4 Wolomasiri tabaw waati min na olu b'u ka munumunu salo la ni banbanciwale kɛbaga ninnu filɛ nin ye ka na u ka kan lamini olu tun tɛ min dɔn u ɲɛsinnen don kan min ma dɛ o kɔkana na ja pankuru bɛ yen n'o tun y'a dɔn o tun t'a kɛ. T-Sitikaw ye su tɛmɛ fo dɔgɔkun kelen fo dɔw yɛrɛ tun ye bagɛn dabila o. I bɛ taa i tɛ se ka ba kɛ i bɛ kasa mɛn f'a b'i ɲɛnamini. Wolomasiri tabaw ye mun da olu kan n'o ye EGS maaw ye a bɛ da ndale la min ye armée ye ale y'a ka cɛdenw maa mafalen minnu b'a bolo ka T-Sit bɛɛ lajɛlen lamini maa ti don maa ti bɔ o de senfɛ sa a yera k'a fɔ u ka maa mafalen belebele minnu bɛ yen n'olu taara kɛ T-Sit kɔnɔna Falayi n'u taara don kuluwow ni ndɛngɛwow kɔnɔ armée ma fila kɛ ale y'a dabiri u da la ye. Fɛn fɛn bɔra dugu ma olu ni cɛdenw y'a sanni ka bɔ ɲɔgɔn na. O de la sa min ye u ka maa mafalen dɔ bɛ yen Mamudu Alikalilu ale binna o ko de senfɛ Niger ka don ale bɛ bɔ Niger jamana kɔnɔ nka min ye Katiba min bɛ yen o ɲɛmaaya tun bɛ a bolo a n'a ka maa 4 u bɛɛ lajɛlen dasira ka bi T-Sitikaw fɛ yen. Armée ma dan o ma dɛ sabula maa ninnu u m'a dabila Falayi u ye wulikajɔ kurakuraya tuguni min ye larawulili k'a daminɛ T-Sit la min ye jamana 3 in dancɛw ye u ye baara kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na tile 2 tile 3 fo ka taa se tile 4 ma. Falayi ka fiɲɛ tigɛ taa ni ka segin kɛbaa bɛɛ lajɛlen na fo n'a bɔra dɔgɔjɔlaw la ani jitamusow olu mago to maa maa bɛ yen k'u ye o ye ko siganamaa don u y'a bɛɛ lajɛlen minɛ. Min ye armée ye ale bɛ k'o baara kɛ cogo min dugujukɔrɔmugu o fana tun bɛ ka bɔ o cogoya la jeune maaw fɛ
yaasa taa ni ka se ka nɔgɔya an y'an to o de la sa Segu ni Maaw olu ni Kulukoro ma fanfɛlaw la sa bingaliw nana daminɛ yen Kɛnparana ni Jijeni Kumantu ani Maaw kɔnɔna na maa maa taara yen fana Falaye o y'a sɔrɔ sɔmi kɛra o labɛnw kɛra k'u kɔnɔ a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la ni i bɛ na o n'i nana i ti segin i ti segin dɛ wa Falaye a bɛɛ f'i ka sisan k'i funu ka di armée ka kan kan i bɛ jigin dingɛ kɔnɔ hali lahara t'a daga di la ye fɛɛrɛ minnu kura minnu tigɛlen don u fɛ o kɔfɛ armée yɛrɛ ye wulikajɔ belebele boloda k'a kɛ sa Bafa ni Kilicɛ ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o o ye bamanciwale ni ɲugawale kɛbaaw dagayɔrɔ ye u sɔmina fɛn o fɛn na u ye yɔrɔ o yɔrɔ dɔ u wulila ka s'a bɛɛ lajɛlen ma kelen kelen ka taa bɛɛ lajɛlen filenkolon ci k'a dakolon ci o waleya tun bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ cogo min Falaye o kelen fana tun don Burkina Faso kaw fɛ yen sabula min ye Sadio ye ale ni Burkina kaw ka wolomasiri taba ka taa fara Niger ta kan force conjointe o communication o baaraw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka kɛ waati kelen na yaasa kibaruyaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka kibaruya sanumanw k'olu di dugudenw ale ni sɔrɔdasiw ka kimɛliw hukumu kɔnɔna na maaw bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min na min ye wolomasiri tabaw ye a yera sa k'a fɔ ko u ye wulikajɔ min kɛ Mali kɔnɔ yan o ɲɔgɔnna kelen de fana tun b'u bolo Burkinakaw fɛ yen o ɲɔgɔnna kelen de fana tun b'u bolo Nizɛrikaw fɛ yen sabula kibaruyaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka di bingali ninnu bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi la min ye force conjointe ye n'o ye AES ye ale ye wulikajɔ min kɛ Falaye Mali yɛrɛ dɔrɔn kɔnɔna na yan maa min tora la a bɛ taa se bamanciwale jugawale kɛba maa 300 ɲɔgɔnko o de kɔni bɔnna u ni na min ye kimɛli kunfɔlɔw o ye a yera sa k'a fɔ ko Falaye min ye minanw ye min ye mɔbiliw ye min ye tobilikɛlaw ye u bɛ baara kɛ ni fɛn fɛn lajɛlen ye a dɔw jenina moto dɔw fana jenina ko senfɛ mɔnamafɛn caman fana sɔrɔl'u bolo mugukisɛ an'u bɛ fɛn o fɛn kɛ ka baara kɛ armée nin bɛɛ lajɛlen salo k'a daminɛ juin kalo tile fɔlɔ la ka n'a bila juin kalo ale tile 12 la baara min kɛra armée fɛ Falaye n'o ye AES taw ye ale ni Mali yɛrɛ ta faso kɔnɔna na yan o de ye nin ye min ye wolomasiri tabaw ye ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn minisiri saba u ye bataki kɛ n'o ye Sadio Kamara ale ni Burkina ni Niger ta k'u ka sɔrɔdasiw fo Falaye sisan ko sɔrɔdasiw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsilen o kɛrɛfɛ wolomasiri tabaw ka sɛbɛn fana kɔnɔna na duguba dɔw bɛ yen olu la kɔlɔsili kɛcogo bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana a la belebeleba saba ye min ye o ye Bamako Niamey ani Wagadugu ye kabi seli masuruna na maa minnu sɔmi ka jan minnu tɛ da joona u y'a ye k'a fɔ Bamako kɔnɔna na dɔ farala larawulili ka Falaye n'a bɛ bɔ a n'a ka papiyew ka kɛ ɲɔgɔn fɛ sisan han delidiko kuma tɛna se ka y'a ko la tuguni dɛ a n'a ka papiyew ka bɔ maa maa bɛ bɔ su fɛ hali tile fɛ i ka ka papiyew ta n'i ye Bamako ta k'a lajɛ bi Falaye u y'a tila bolofara dama dɔ ye an tɛna se k'o fɔ nka min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ tile fɛ o ka ca ni sufɛmaw ye wa patrouille de sigilen don sen kan fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ wa hali n'i ma farati ni saga dɔw yɛrɛ i kɔ la i bɛ wele ka ɲininka dɛ karisa sagi in dayɛlɛ dɛ mun b'a wa jamana ka yɔrɔba minnu bɛ yen n'o ye anw filɛ nin anw ɲinɛ ka di yɔrɔba minnu bɛ Bamako kɔnɔna na bi sɛgɛsɛgɛli b'a bɛɛ lajɛlen yɔrɔ la maaw k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko kɛcogo don yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na o de la sa min ye ɲɛmaaw ye u ko k'o kibaruyaw fɔ mɔgɔw ye nin waati in na finitigi de ka ca dugu kɔnɔ finitigiw bɛ bɔ su ani tile mɔmɔli bɛ kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa min ye patrouille ye tilefɛko kuma t'a la tuguni sufɛko kuma t'a la balakaciw bɛ se ka kɛ fana yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na wa waati o waati u bɛ wulikajɔ fana kɛ k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ mun bɛ nin yɔrɔ in na Bamako bilalen don min kan bi Falaye o ye maaw n'u bolominɛw ka se ka lakɔlɔsi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Katikaw fɛ yen min ye wulikajɔ barika bonyanen don Kati kosɛbɛ a donda n'a bɔda bɛɛ lajɛlen na o de la an b'a ɲini maaw fɛ maa minnu bɛ dugutaa siraw kan maa minnu bɛ yen n'olu ka sufɛ baaraw ka ca minnu bɛ yen n'olu tɛ da joona a ye sɛbɛnw k'aw kun n'aw ni finitigiw bɛnna a ye sɔn u k'aw ɲininka u ka aw lajɛ k'aw bila aw ka taa aw ka siraw fɛ anw kɔni yɛrɛ ɲɛ sigara min kan Falaye an kɔni ɲɛ bɛ min na o ye gendarmew caman kɔni m'anw fan fɛ yan gendarmew caman donc maa kana fɔ ko ko hali tile fɛ ko k'an f'u ye fana ɲɛmaaw de ko k'a kɛ
a kɛ kun ye basigi ni lafiya bɛ kɛ o bɛ ka kɛ Bamakɔ cogo min o bɛ ka kɛ Ɲame ten o bɛ ka kɛ Wagadugu o cogoya kelen na sabula a bɛɛ lajɛlen ye groupe ba kelen de ye baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ donc nin ye an ye min sɔrɔ AES ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri la ka kɛ ni balawu min bɛ yen n'o o kɔni maaw kɛbaaw n'o ye Bamacɔlen Jugawale kɛbaaw ye n'u kɛlen don k'u wuli k'u jɔ k'u cɛsiri min y'an ka wolomasiri tabaw ye olu fana ko k'u tɛ da u tɛ sunɔgɔ u tɛ ɲina wa min ye baara in ye a bɛ to sen na ban waati ma fɔ a la dɛ fala ye ahan k'a fɔ ko ni nin tile filanin tɛmɛna o kuma tɛ dɛ ban waati ma fɔ a la aw bɛ se k'aw sigi gɛrɛn na sisan u bɛ na u b'a ye k'a fɔ ko sigana ko dɔ bɛ yen maa si kana boli aw bɛ sɛgɛsɛgɛ i sen t'a la i da t'a la fosi t'a la baara bɛ kɛ i bɛ t'i ka ci la mɔgɔw ka o faamuya a kɛ kun ye baara kɛcogo ɲuman ye maaw bɛ se ka lafiya cogo min na ka kɛ ni sanga ani waati n'a kɛcogo ye kununko segukaw fɛ yen an y'a mɛn ko pelengana bintarakɛ ye pɔsu ka fala ye n'ala sɔnna a ma an bɛ ka armée ka communiqué kɔnɔ a la ka se ka faranfasiya di mɔgɔw ma kosɛbɛ sabula an ɲɛ bɛ kibaruya caman n'a ko kan an yɛrɛ ye maa caman wele Segu u ko ko jɔn ko ala u ɲɛ ma sigi a kan u kɔni y'a kuma mɛn nka olu yɛrɛ kunnafonidilaw u bɛ ka wuli k'a ɲɛɲini yaasa ka se ka kibaruya jɔn yɛrɛ sɔrɔ yanni an ka diriba fana ta sɔrɔ wa u y'a yira fana k'a fɔ maaw bɛ ka min fɔ an ka se ka fɛn dɔw fana faamuya k'olu bɔ ɲɔgɔn na mugukan maa bɔ yɔrɔ min an kana bɛɛ lajɛlen ta k'a kɛ ataki ye parce que sɔrɔdasiw fana bɛ baara la yɔrɔ dɔw la an k'o fana fɔ dɛ o don ko n'a dugu tɔ fɔ n'o olu bɛɛ kun ye Bamakɔ sira minɛ ka ban ja exercice de tir don olu bɛɛ kun ko k'olu nana Bamakɔ sa o an k'o fana fɔ a la a fɔra armée mɔgɔw fana ye n'o baaraw bɛ sen na u ka to ka kibaruyaw di yaasa dugudenw bɛ se ka bɔ a kalama cogo min n'an bɔra ye fala ye bi min ye Mali ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ farafinna an fanfɛ bolo fɛ n'o ye Afrique de l'Ouest ye sanuko ta fanfɛla la anw ye filanan ye min ye farafinna kɔnɔna na an ye sabanan ye jamana ɲɛmaaw n'o ye furancɛla fanga maaw ye olu kɔni y'a ye sa k'a fɔ ko min ye sanu ye ko fo a ka nafa lase an ka jamana ma sanu sariya n'o ye code minier ye kɔrɔlen min tun bɛ yen n'o b'a yira sa k'a fɔ ko sanubɔlaw bɛ san 30 sɔrɔ an fɛ yan ko o yɛlɛmana yɛlɛma caman donna o sɛbɛn in kɔnɔna na min ye Mali ɲɛmaaw ye u bɛna sanu ko yɔrɔ min fana sigi sisan u y'o don code kura in kɔnɔna na min ye sanu ko yɔrɔ kura in ye tɔni 200 a b'o sanu de ko k'a jɛ k'a kɛ pasi ye i n'a fɔ 24 kara o bɛ se ka sɔrɔ cogo min ye nin ye nin bɛna n'a to sa Mali yɛrɛ farafinna jamanaba minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka nin ko in sigi sen kan ani olu bɛna baara kɛ kuma tɛ jɛkulu min sugandira n'o ye Irisilakaw ye fala ye k'olu ye gale de ye sanu yɛrɛ ɲɛnɛbɔliko ɲuman na diɲɛ fan 14 fɛ a yirala sa k'a fɔ kabini novembre kalo tile 22 Aluseni Sanu ale ka laseli dɔ la an ka jabaranin na a ko ko bɛnkan sɔrɔla ni Irisilakaw ni ɲɔgɔn cɛ san 4 an n'an bolo di ɲɔgɔn ma sanuso in n'o ye sanukoyɔrɔ in ye k'a sigi k'a jɔ baara kan ka kɛ cogo min na o daminɛna bi n'o ye biriki fɔlɔ dali ye so in kan ka jɔ ka se ka sigi sen kan Mali ale ni Irisi jamana maaw ka se ka baara k'a kɔnɔ kɛmɛ saradala so in ni o ye rafineri ye fala ye 60 ye Mali ale ta ye a tɔ 40 o ye Irisilakaw bolo baara bɛna kɛ ten cogo la min ye sanubɔyɔrɔ in ye a n'a koyɔrɔ in ye o ka se ka sigi sen kan ko n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko farafinna an fanfɛ bolo fɛ yan Mali ye filanan ye sanu ko la farafinna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Mali ye sabanan ye ko nka ko n'i ye a jateminɛ Gana min b'a ɲɛ n'i ye an ka sanuko jateminɛ fala ye ko an ka sanu bɔyɔrɔ n'an ka sanu bɔta ka ca ni Gana ta ye mun b'u bila an ɲɛ sabula u ka rafineri b'u bolo u y'a yira sa k'a fɔ ko san tɛmɛnenw na salon na siniko tɔni 66 buruburu 2 o de tun bɔra Mali kɔnɔna na yan nka min ye salon na siniko ye 72 buruburu 2 o kun sɔrɔla wa n'i y'a jateminɛ fana sanu min bɛ bɔ damandaw la n'i y'olu fara a kan Mali ka sanu bɛ sɔn ka caya kosɛbɛ nka min ye rafineri min sigitɔ filɛ nin ye k'o bɛna dɔ fara Mali yɛrɛ ka musakaw kan u bɛ dɔ fara a ka sɔrɔw kan nin waati na sefa wari miliyari 763 buruburu 7 Mali b'o de sɔrɔ sanu na nka yɛlɛma min dontɔ filɛ nin ni rafineri sigira sen kan code minier kura in o ka lawaleya ko Mali bɛ se k'i sɛbɛyɔrɔ kɛ a ka sanu ye Général d'armée Asimi n'a tɔw ko k'u fo nin miiriyaba in sɔrɔli la sabula fɔlɔ fala ye sanubɔyɔrɔ min tun b'an fɛ yan Mali ka nin yɔrɔ min tun b'a la o ye 100 sarada 20 ye sisan a kɛra 35 ye k'o fana k'an ka minɛ ka ɲɛ ka se ka sanu don baara ka se ka baara kɛ n'a ye sabula fɛn min don a bɛ ban
N'i ye arafineri ta k'a jateminɛ fala ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛna sanu bɔ an fɛ yan o tuma an ka sanu ta ka taa arafine Suissekaw fɛ yen Canada Chine ale ni jamana minnu bɛ yen ni se bɛ olu ye kosɛbɛ n'i ye farafinna an yɛrɛ ta k'a jateminɛ sa min ye Afrique du Sud ye ani Zimbabwe olu kɔni ni Ghana olu ka arafineri b'u bolo n'o tɛ ko an tɔw wa an bɛɛ lajɛlen ta bɛ taa ko fa wɛrɛw de fɛ n'an bɔra yen an bɛ taa sangaw fɛ yen san kin min bɛ yen ko Amdalayi jɛya ko ta na sira fɛ sa olu ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ n'o ye kin jɛlen ye Amdalayikaw olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko olu ye furani kɛ kosɛbɛ u ye yɔrɔ furan ka ɲɛ burɛti 10 o juru ma pɛli ale ni piki ni arato ni furalaw o bɛɛ lajɛlen juru ma kin 11 ni kɔni sen yera ɲɔgɔn dan in na san kɔnɔna na min ye Amdalayi ye ale de kɔni ye bɛɛ lajɛlen da maire n'a tɔɲɔgɔnw y'a yira sa k'u k'u jija jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔli man gɛlɛ dɛ nka ka to a kunna ka baara kɛ ka se k'a sinsin ka to a la ko o de ka gɛlɛ 15 ans de l'environnement n'o ye dɔgɔkun 2 sigida lakana baara ye a ko in kɛra o hukumu kɔnɔna na Ɲorodi Sahɛlikaw fɛ yen jɛkulu dɔw bɛ yen olu farala ɲɔgɔn kan ka se ka min ye donbolo kɛ olu fɛ yen min ye juin kalo tile 14 u ye ji kɔni n'o ye jibondo ye u y'o kɔni sigi sen kan jibondo in sa a kɛra jɛkulu fɛ jɛkulu bɛ n'olu ye musow tɔgɔ la yaasa ka se ka lafiya la na cogo min na u y'a yira sa k'a fɔ ko kalo 3 kɔni kɔnɔna na sa min ye citerne ye ale bɛna na ji di musow ma yaasa u bɛ se ka lafiya cogo min na u ka baara olu kɔnɔna na min ye pôle de France ye ale de kɔni o baaraw sigi u fɛ yen jibondo o dira kulukorokaw fɛ yen kulukoro kin min bɛ yen ne a bɛ fɔ o ma sa ko plateau 3 ba mun y'o di sa o ye musow ka baɲumankɛtɔn ye n'o ye Europe ye ale y'o baara kɛ nin kalo in tile 14 jibondo kura in kɔni dayɛlɛ sa ka di kulukoro plateau 3 maaw ma olu minnu yɛrɛ kɔni ka jiko kun ka gɛlɛ kosɛbɛ musow ko ni na fisa u ma kosɛbɛ yaasa baara min bɛ yen ni o bɛ sen na n'o o ye degun gɛlɛyaba ye o bɛ se cogo min na ka se ka faamuyali sɔrɔ o ko la min ye musolakaw ye ko nin bɛna na fisa u ma kosɛbɛ jita yɔrɔ min filɛ nin ye sa ko a bɛna guwa 150 olu de ni la hinɛ o bɛ se cogo min na ka se ka ji sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kulukoro kelen kɔnɔna na ye jinɔgɔw olu bɛ tɛmɛ yɔrɔ min fɛ min ye dɔgɔkun kelen sigida lakana dɔgɔkun 2 kɔnɔna na n'o ye 15 ye o baara hukumu kɔnɔna na sa u taara o yɔrɔ lajɛ jinɔgɔ ko yɔrɔ jinɔgɔ baarakɛyɔrɔ jinɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogoya minnu na kulukorokaw fɛ yen k'a bɔ sa a ka se ka baara k'a la u taara u ɲɛdaw kan ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye minisiri min bɛ sigida lakana kunna ani yiriwali kuntalajan a kɛkun ye min ye sa ka ɲɛfɔ kulukorokaw ye degun min bɛ sɔrɔ baara in na ani majɛ minnu bɛ a la u ka se ka olu bɔ a la sigida yɛrɛ bɛ se ka lakana cogo di k'a sɔrɔ jinɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɔni sigira sen kan min ye jibono in ye sa a kɔni baaraw bɛna na to kulukorokaw u na kisi jinɔgɔ kɔlɔlɔ ma sefa wari miliyari 1 o de donna fɛn in na bɛlizikikaw olu ye musaka di yaasa baara in ka se ka kɛ min ye ji n'a nɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye olu ta yɔrɔ ka se ka sigi sen kan nin waati na kulukorokaw olu fɛ yen jolidi o kɛra Segu ani Ansongo jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ ma ko mɔgɔya danbe olu y'o baara kɛ sibiri tɛmɛnen Segukaw fɛ yen sa jolidi kɔni kɛra min ye maire ye ka taa fara gouverneur ale ka KF kan n'o ye Yamadu Keyita ye olu bɛɛ lajɛlen tun b'o kɛnɛ ka ye u bɛɛ lajɛlen joli bɛ di sa k'a di wolomasiri tabaw ma u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ min na ni a ye waleya in kɔni sigira sen kan maa 20 ɲɔgɔnna olu y'u joli di o hukumu kelen fana kɔnɔna na Ansongokaw fana fɛ yen maaw kun faralen don ɲɔgɔn kan jɛkulu kelen tɔgɔ la yaasa ka se ka joli kɛ Ansongo ale fana dɔgɔtɔrɔso la ko nin jɛkulu in kɔni bɛ ka nin baara in kɛ ani Médecins Sans Frontières de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nka min ye mɔgɔya danbe ye ale ni Ansongokaw olu de jɛra sa ka nin miiriya in sɔrɔ yaasa wolomasiri tabaw u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ni joli ye nin waati in kɔnɔna na Tɔngakaw fɛ yen maa caman de bɛ olu y'u sigiyɔrɔ bila nin waati in na gɛlɛya bɛ olu kan kosɛbɛ nin ye a kabini san daminɛ na sa san kalo 3 fɔlɔ u camanba u y'u sigiyɔrɔw bila pewu ka sababuya kɛ Bamaɲɔgɔn juguya wale kɛbaw ye ka taa dugunin fitinin dɔ la n'o ye Kosiya ye kilomɛtiri 2 o de bɛ ale ni Tɔnga dugu kɔnɔna cɛ a bɛ Tɔnbɔkutu marabolo o kɔnɔna na basigibaliya a ɲininiw fɛ sa k'u ka dugu ko n'u m'a bila Bamaɲɔgɔn wale kɛbaw ko k'u nana ka n'u bɛɛ lajɛlen fa o de la sa olu kɔni bolila sa ka yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen bila dugu min bɛ yen n'o ye Kosiya ye k'o magɛn Gundam fanfɛla la Gwa 130 olu de filɛ nin ko k'u sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen bila min ye maa kofɔlen ninnu ye sa o kɔni nalen n'o ye
balo furaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲini ka d'u ma n'i donna ko siya in kɔnɔna na sa i b'a ye k'a fɔ kɔni musow kɔni kɛlen don sa k'u ka finiw k'olu de ta k'olu kɛ guwaw ye yaasa u bɛ se ka kundugoyɔrɔ sɔrɔ cogo min na min ye maa minnu ye n'u y'u sigiyɔrɔ bila u kɔni y'a yira sa ko nin waati in kɔni ka gɛlɛ tile fiɲɛ o kɔni b'u kan kosɛbɛ maa 554 olu de kɔni bɛ nin yɔrɔ in na sa u bɛ k'u yɛrɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ u yɛrɛ ye nin waati in na u y'a yira sa k'a fɔ ko maa caman fana nana ka na far'u kan n'o ye amasasalikaw ye talasa danga arabebe Mohamed Warani ni ale yɛrɛ nin ko in ɲɛmaa ye ko siya kɔnɔna na a ko k'olu kɔni y'u bisimila ka sigiyɔrɔ d'u ma nka degun min b'u kan bi ko dogolen tɛ ni maaw bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na yaasa u ka se ka u sigiyɔrɔ sɔrɔ seko ni dɔnko kɛnɛ an bɛ don ale kɔnɔ sisan. Leka wuli k'i jɔ. Seko ani dɔnko ɲinan san taara ka kɛ o ye kalo sa seko ni dɔnko ma mafalen dɔ bɛ ta sa ka kalo denfaya do o ma n'o y'a sɔrɔ cɛ do min ye denbajala fana bɛ di n'o y'a sɔrɔ muso do Sheikh Amadu Tijani Sek ni ale ye bɔ Segu bana ni saba kɔrɔ n'an b'a fɔ a ma Black Buddha ale de ye nin kalo denfa ye min ye sanayɛlɛ kalanso min bɛ yen n'o ye conservateur Balafaseke ye juma tɛmɛnen a ye baro sigi kɛ a yɛrɛ ka baara kan ale yɛrɛ ye nin baara in daminɛ cogo di fo kana se bi ma baara in senfɛ sa denmisɛnninlaka minnu bɛ yen n'olu fana bɛ fɛ k'ale kɛ misali ye u caman nana ka na k'a lamɛn u bɛ se cogo min na ka tɔmɔta sɔrɔ a la baara in kɔni kun kɛ kun ye sa fɔli tun bɛ a la ani ɲɛfɔliw dɔnkili ko ta na sira fɛ yaasa sɛgisiyansɛri a tɛmɛna sira min fɛ u bɛ se k'o dɔn cogo min Famara Berete ale tun b'o kɛnɛ kan. Fɔlikɛlaw ni dɔnkilidalaw ka se ka balo seko n'u dɔnko la ka misaliya ta Sheikh Tijani Sek kan o de tun ye nin kɛnɛba in kumakun ye kɛnɛ min n'o bɛ tali kɛ san 2025 seko ni dɔnko san juin kalo baaraw la juin kalo min ni o denfaya taara k'a di Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔba in Sheikh Tijani Sek ma o de kadira kɔnɔ ni hakili falen kɛnɛ sigira Sheikh Tijani Sek ni conservatoire Balafaseke kalandenw minnu bɛ ka misiki kalan olu ni ɲɔgɔn cɛ cɛba in tɛmɛna sira ni sira mun fɛ yaasa u ka suko k'a la ɲɛnamaya ni o de ye ka tɔgɔ ni se sɔrɔ dɔnkilida ni fɔli sira fɛ etc. ne y'a daminɛ ni misiki kanu de ye fɔlɔ tu vois parce que o dun bɔra n yɛrɛ ka musokɔrɔba la ale tun bɛ dɔnkili da mais a ti fɛ maa k'a kan ta n'a ye à l'époque électrophone ye dɔrɔn a bɛ dɔnkili da dabila ne ba kun y'o de ye mais ne yɛrɛ continuera hali n ka dessin n bɛ dessin kɛ k'an ka dessin feere a kuma ni ne ye parce que ne bolo fɛn feeretaw tɛ n tor'o la ka n solo ka na se ka commencer ka guitare dɔw guitare minnu juru kun ye nɔgɔsofɛnw ye ka continuer o la ka na commencer ka instrument sɔrɔ n yɛrɛ mɔgɔ minnu ye n tɛgɛ da guitare yɛrɛ kan k'a fɔ de façon professionnelle k'a fɔ n b'a fɔ ka ɲɛ sisan o kɛra Jelimadi Tunkara ni Mama Sisoko min bɛ Segu ani n yɛrɛ kɔrɔkɛ Abu Njayi ninnu ani Cani Kɔnɛ donc ne donna musique la nin cogo in de la bon n fana n kun mɔgɔ dɔ bɛ américain dɔ tun bɛ min ka fɔliw ka di n ye kojugu o tun bɛ orgue de fɔ a tɔgɔ ye ko Jimmy Smith n y'o kalan k'a dege tellement que n'u tun ye ne wele ko ne ka taa bɔgɔtɔw ka baara kɛ n bɛ taa Jimmy Smith ka jouer de fɛngɛ la après maintenant n ko non n ye san 7 kɛ n b'an ka kurakanw ni balakanw de fɛngɛ k'olu transposer au jeu la ko enrichi cogo wɛrɛ la n yɛrɛ a ka kɛ n yɛrɛ ka identité
o la ni tala folikɛyɔrɔ la ni taara ni fɔli kɛ dɔw b'a fɔ hali américain yɛrɛ ko ten i ka pitch bandeur clavier kan ani mɔgɔ si ta tɛ kelen kana changer dɛ. fɔli ni dɔnkili kalandenw conservatoire kɔnɔ ni kɛnɛba in u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a kɛra tare u ma bawo Cheikh Tidiane Seck ka wulikajɔ minnu ni u y'a jaw ye ko wulikajɔw bɛ u galabu fɔni kosɛbɛ u ye sira mun ta k'a kanu tɔ don u la. Ne bɛ se k'a fɔ ne ye fɛnba faamuya ne ye fɛn caman faamuya ne tun tɛ fɛn caman dɔn a la bi ne y'olu dɔn parce que à chaque fois an b'a mɛn Cheikh Tidiane Seck bi alhamdulilayi n tun bɛ fitinin minnu tun bɛ n jɛlen a ka kow la n y'olu bɛɛ caman sɔrɔ n bɛ se k'a fɔ bi na alhamdulilayi ni n taara so bi a dɔnni bi dɔrɔn a ye ko caman lase ne ma bi a bɛna dɔ fara ne yɛrɛ ka dɔnkilida taabolow kan a bɛna dɔ fara n ka dɔnniya kan dɔnkilida ko domaine kɔnɔna na ni ala ye sijan ni kɛnɛya di ma a bɛ n ka projet kɔnɔna na non seulement ka kɛ dɔnkilidala ye Mali kɔnɔ ani ka yɔrɔba dayɛlɛ malidenw ye ne dɔgɔnin nataw n den nataw ye minnu bɛ to k'a to olu yɛrɛ bɛ se ka Mali culture valoriser ka Mali culture lataga ɲɛ. Ka hakili lajigin k'a fɔ ni kɛnɛba in ye an ka jamana dɔnko ni seko minisiriso ka hakilina ɲumanw ye yaasa jamana ɲɛmaa ye hakilina mun ta ka an ka laadalakow n'an ka seko ni dɔnko don ba la k'o lawaleya. An bɛ yan hukumu kɔnɔ o ye an ka fɔli n'u b'a fɔ misiki hukumu kɔnɔna la mɔgɔ min bɛ k'o kɛ o ye Cheikh Tidiane Seck ye ale an ka denfaya an ka kalo in denfaya dilen don ale ma kalo jumɛn kalo o ye année de la culture ye année de la culture kɔnɔna la an bɛ denfa di kalo denfa di dɔw ma Cheikh Tidiane de y'o ye an nana n'a ye yan okɔli in na n'o ye conservatoire ye a ka denmisɛnninw bilasira a ka expérience fɛ denmisɛnninw bilasira sira jumɛn fɛ musique ni professionnalisation musique baara ɲuman taga sira bi sɔgɔmada in na an kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ hukumu kɔnɔna de la o hukumu kɔnɔna in ye baara jumɛn ye ministère en charge de la culture ka baara dɔ de dɔ u kelen don ka activité caman de boloda année de la culture ko kɔnɔna la an ka ɲɛma ba n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a ye ɲina décrété ko année de la culture an ka k'an yɛrɛ ye an k'an yɛrɛ kow kɛ bɛɛ k'an dɔn an ka identité culturelle n'an ka identité sira fɛ o de sen fɛ an fana bɛ ka activité caman kɛ ni ministre Mamou Dafe ale ka hukumu n'a ka bilasirali kɔnɔna la. K'a yɛrɛ la k'a fɔ nin kɛnɛ in kɛra hakili falen yɔrɔ ye kalandenw ye ɲininkaliw kɛ seko ni dɔnko tigilamɔgɔba in na misiki siraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ani cɛba in ye baara ni wulikajɔ mun kɛ o kɛra jaw ye ka yɛrɛ maaw la mun ye maaw nimisi wasa kosɛbɛ kɛnɛ in kan ni k'a ka fɔlikan duman dɔw kɛ ka maaw la nisɔndiya kosɛbɛ. Cheikh Tidiane Seck ale de ye nin kalo in denfa ye nin kalo in fana kɔnɔna na sa min ye ja kanubaw ye olu ni jabɔlaw olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna nin kalo in tile 13 Sulemani Sise k'ale tɔgɔla tasibila kɛnɛ sigi seko ni dɔnko tigilamaw minnu bɛ jabɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ni minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna nka ale yɛrɛ tun tɛ kɛnɛ kan maa min bɛ yen n'o ye diinɛ ni bato minisiri ye sa Mahamadu Kone o de bilara ale nɔ na sabula Mamou Dafe ale tun bɛ sankaw fɛ yen baara la ale tun ka baara ma ban premier ministre o ye baara dɔw d'ale ma ye a tun bɛ k'olu tɔw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ nka min ye kɛnɛ in ye sa o sigira sa jabɔlaw olu ka tɔnba min bɛ an fɛ yan n'o ye Fɛnaka min ye ale de ye baara in kɛ yaasa ka se ka tasibila kɛ Sulemani Sise ye ɲinansan hukumu kɔnɔna na Sulemani Sise ala y'ale ka kalifa minɛ a la février kalo tile 19 Bamako y'a yɛrɛ k'a si to san 80 ani dɔɔnin na min ye a kanubaw a lafasabaw a dɛmɛbaw maa minnu bɛ yen n'olu n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen nana sigiɲɔgɔnw ni balimaw yaasa ka se ka nin tasibila kɛnɛ in a ɲɛnamaya a tɔgɔla juma tɛmɛnen premier ministre kɔrɔ Usumani Sufi Mayiga o y'a sigiɲɔgɔn ye Cité la ale fana nana kɛnɛ kan yaasa ka se ka a ka tasibila kɛ ja min yɛrɛ bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Buwa n'o dilanna a yɛrɛ denmuso fɛ Fatou Sise o yirala maaw la ka Sulemani Sise k'a daminɛ a ka jabɔ daminɛ fo kana se a ka waati labanw bɛɛ lajɛlen ma o bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔna na min ye nin kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye a y'a to Mali sinimabɔlaw
u ka se ka ɲɔgɔn ye ka kuma ɲɔgɔn fɛ ani fana ka fɛɛrɛw sigi sen kan sa Sulemani Sise ale tɔgɔla baara minnu filɛ nin a n'a ka fɛn minnu bɛ olu bɛ se ka yira maaw la cogo min na a ka ja dilannenw foto minnu b'a bolo a ye jɔnjɔn minnu sɔrɔ a n'a ye koba minnu kɛ diɲɛ kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen dara maaw tulo kan maa si kana ɲinɛ Sulemani Sise kɔ an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲinan san kɔnɔna na baara in kunu jumadon ale ni sibiridon don sabula baro sigiw fana kɛra a la ani jabɔ Sulemani ka jaw maa bɛ se ka olu faamu cogo min na n'an bɔra ye sifinso hukumu kɔnɔna na an ka dɔnkilidala min bɛ n'o ye rapɛre Milimo ale taara minisiri Mamu Dafe fɛ yen u ka kumaw ye tali kɛ min na sa Milimo kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛ de sigi sen kan anw yɛrɛ ka maanifinya tabiyaw an ka adamadenya kɛcogo an ka lamɔ kɛcogo k'olu kɛ desɛnw ye yaasa ale ni jaw ye mun bɛna yira denmisɛnninw na ka se ka u la faamuya adamadenya taabolo la maanifinya kɛcogo la sifinso ale ni faso sifinso hukumu kɔnɔna na minisiri so ale kɛlen don k'o min sigi sen kan ɲinan san kɔnɔ yaasa ka se ka denmisɛnninw k'olu kɔni senkɔrɔma don ani ka se k'u dɛmɛ Milimo nana sa ka na o baara de da yira minisiri la a y'a fɔ a ka waleɲuman n'a ka miiriya n'a ka ko faamu cogo la yaasa ka se ka sɔn ka nin baara in kɛ jamana ye denmisɛnninlakaw olu bɛ se cogo min na k'ale yɛrɛ ta misali la halisa seko ni dɔnko ta na sira fɛ sa yɛrɛ min bɛ kɛ Sikasokaw fɛ san o san n'a fɔ a ma ko tirangidi balafɔ ale ta ko 9 min nana kɛ k'a daminɛ octobre kalo tile 9 ka taa sa tile 11 ma Sikasokaw fɛ yen min ye tirangidi balafɔ ye sa n'i y'a tɔgɔ yɛrɛ jateminɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ balani fɔ Sikaso n'o ye Mali kɔnɔna ye ale ni Worodarakaw fɛ yen Burukinakaw fɛ yen ale ni Kɔdiwarikaw fɛ yen olu de bɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ nka ɲinan ta la sa a yira k'a fɔ ko jamana wɛrɛw na ye a kɛnɛ kan i n'a fɔ san tɔw ta kɛra cogo min na ni Laginɛ yɛrɛ nana kabini a tutigɛ waati ɲinan ta Niger na fara a kan Mali Burkina Niger ni Côte d'Ivoire u bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn sɔrɔ Sikasokaw fɛ yen k'a daminɛ octobre kalo nata tile 9 ka taa bila tile 11 na yaasa ka se ka balani kɔni k'o fɔ seko ni dɔnko ale san kɔnɔna na min ye baara in ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni bɛ tali kɛ ɲinan san min ni jamanakuntigi y'o kɛ seko ni dɔnko san ye wa balafɔlanganaw bala taatulo bala dilancogo bala fɛɛrɛ mun bɛ se ka sigi sen kan mun bɛ se ka kɛ sa ka se ka bala yɛrɛ don bala hali bi ka se ka bala fɔlɔw fana lakodɔn a baro sugu n'a kumaw bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan Sikasokaw fɛ yen ni Ala n'a kira sɔnna a ma hiji baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra pewu i n'a fɔ an y'a fɔ an ɲɛna cogo min maa min kun ye Mali délégué ye sa hijiko la n'o ye Abdul Fatah Sise ale ye min sɔrɔ k'a fɔ Ibrahim Jawara ye baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛlen ni arabu kɛlen ka ɲɔgɔn ye ka ban pewu san wɛrɛ hiji ta baara daminɛna cogo min na an ka jɛ k'ale lamɛn. Donc bi an nana an n'an ka partenaire saoudien an minnu bɛ hiji organiser an de nana bi ka ɲɔgɔn ye ani organisateur bɛɛ agence de voyage bɛɛ min bɛ hiji organiser minnu ye hiji organiser ɲinan wa ka n'a lajɛ wala baara minnu kɛra jumɛn de ɲɛna jumɛn minnu de ma ɲɛ donc an ye o kuma ninnu de kɛ bi Laginɛ in na donc an ye ɲɔgɔn ye ka kuma caman fɔ depuis hiji yɛrɛ bɛ daminɛ waati min na fo an nana hiji ban waati la donc an ye kuma bɛɛ fɔ alhamdulillah an bɛ se k'a fɔ ko bi bi in na an ka Mali hiji an bɛ se k'a fɔ an ye résultat ɲuman sɔrɔ an ka hiji la parce que an sera ka na ni an ka hijidenw bɛɛ ye gɛlɛya kan ka sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ la ou bien an ye gɛlɛya sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ la salon an sera k'a bɛɛ corriger Mina Arafa Muzalifa hijiden si ma tɔɔrɔ donc an ka logement ani an ka dumuniw alhamdulillah u bɛɛ sera ka kɛ hijidenw sago ye donc an bɛ se k'a fɔ ko bi bi in na alhamdulillah Mali ka hiji an ye résultat ɲuman sɔrɔ gɛlɛyaw minnu kɛra salon fana a bɛ sera ka corriger an y'a lajɛ fana ko fitinin dɔw bɛ yen gɛlɛya dɔ kɛra ɲinan donc an bɛ se ka proposition minnu ta an ka se ka fɛɛrɛw minnu sabati pour que nin bɛ éviter an y'o kuma fana fɔ maintenant k'a fɔ fana fo an ka jamanadenw ka se k'a dɔn k'a fɔ ko hiji bɛ ka yɛlɛma hiji tɛ a ka cogoya kɔrɔ in na hiji ye vraiment fɛn min ye sisan san wɛrɛ hiji a bɛ daminɛ depuis bi donc o kuma fana fɔra parce que déjà Arabie Saoudite yɛrɛ ka ministère de haji a nana ka hiji 2026 lancement kɛ k'a sɔrɔ hijidenw yɛrɛ bɛ Mina donc hiji baaraw bɛ daminɛ depuis bi u bɛ daminɛ donc an bɛ an ka jamanadenw bɛɛ kunnafoni k'a fɔ ko bon vraiment fo mɔgɔw ka wuli joona u ka t'o tɔgɔ sɛbɛn fo mɔgɔw ka wuli joona ka hiji baara ninnu bɛɛ daminɛ depuis sisan parce que waati tɛ yen tuguni a bɛ daminɛ depuis bi donc o kuma de fɔra donc o kuma de bɛna waleya donc an kan ka bɔ a sira fɛ nin baara ninnu n'u daminɛna
mɔgɔ si kana to kɔfɛ pour que vraiment an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ 2025 an kana segin ka gɛlɛya ninnu sɔrɔ 2026 kɔnɔna na parce que n'o kɛra dɔrɔn an ka hijidenw bɛna gɛlɛya caman sɔrɔ donc o kuma ninnu de fɔra ni ala sɔnna inshallah an bɛna o baara kɛ na mais an tɛ se ka ɲinɛ min kɔ fana an ye baara o baara kɛ min ɲɛna an bolo ɲina min y'a to an sera k'an ka hijiden bɛɛ lajɛlen ye agence farala gouvernement kan o ye gouvernement de la transition yɛrɛ ka dɛmɛ ye minnu y'an dɛmɛ ka jɔ an kɔfɛ k'an ka baara bɛɛ nɔgɔya an bolo donc o de ye sababu ye donc k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ye baara ɲuman min kɛ an ka mali hijiden bɛɛ nana u lafiyara u ma gɛlɛya foyi sɔrɔ mina arafa muzalifa baara bɛɛ ɲɛna an ka saoudiens yɛrɛ an ka partenaire saoudiens yɛrɛ u y'a sariya k'a fɔ ko bon vraiment an ye baara min kɛ ɲina baara ninnu a bɛɛ ɲɛna gɛlɛya foyi ma k'a la hali gɛlɛya kan ka sɔrɔ an siranna min ye fana a bɛɛ ala y'a bɛɛ nɔgɔya an bolo an ka hijidenw bɛɛ nana u bɛɛ lafiyara o commencera ka segin n'ala sɔnna inshallah yanni le 28 juin cɛ an ka hijidenw bɛɛ privé fara gouvernement ka hijiden bɛɛ bɛ segin bi iznillahi taala donc o kuma de b'an bolo k'a fɔ ka segin a kan k'a fɔ ko vraiment hiji yɛlɛmana fo hijiden ka bɔ joona ka taa tɔgɔ sɛbɛn sinon a bɛna gɛlɛya caman sɔrɔ ka hiji baaraw la alhamdulillah nisɔndiyalen ala subhanahu wa taala kɛlen ka hiji baaraw nɔgɔya ma visaw bɔra an bɔra mali la an ye madina sigiw kɛ ni ka na maka kɛ mina sigiw ni arafa sigiw k'o bɛɛ lajɛlen kɛ hijiden bɛɛ lajɛlen o bɛɛ de kɔnina ala bolo sa k'o kɛ alhaji ani alhaja ye alhamdulilahi rabbil alamin o nisɔndiya réunion ani an ka ɲɛmɔgɔ arabu an kun b'olu de la bi ka fara an ka ɲɛmɔgɔba kan n'o ye maison de haji ɲɛmɔgɔba ye ka bonya bɛɛ bɛ se ka taara jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma olu yɛrɛ kɛ baara ko ɲuman an'u ka diɲɛ di an ma an ka nin baara ɲuman ninnu kɛ an b'o fo kosɛbɛ ka dugawu kɛ ala ka hijiw bɛɛ lajɛlen minɛ ala k'a ka kunnadiya ala ka san caman ta jira an na san caman kɛnɛ k'a kɛ an ye dugawu minnu kɛ jamana ɲɛ ala ka hinɛ k'a minɛ ala ka jamana bɔ bolo la ala ka jamana tanga ala ka jamana kɔrɔta a mara bɛ minnu bolo ala k'a se d'u ma ala ka hakili ɲuman d'u ma ala k'a fanga d'u ma ala ka sabali di jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma ala ka sabali d'an bɛɛ lajɛlen ma k'an ka sabaliw kɔ ka hɛrɛ ye allahumma salli ala muhammadi ayiwa alhamdulillah an balima an b'aw fo ni ka waliman dɔn ɲɔgɔn ye b'a banna sa ani alhamdulillah isawul judu o ye saudiya ka cakɛda min bɛ k'a fɔ n'a occupé bɛ mali ka hiji la an kun na cogoya min na ka na ɲɔgɔn ye laban kɛ hiji 2025 min ka kuncɛ inshallah aw ni cɛw ni bagaji aw balimakɛ dɔ ibrahim jawa ka bɔ makan assalamu alaikum nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruyaw la jaba sidibe an bɛ ale fo ka waleɲuman dɔn ale bɛ salilakaw ka sigi la min ye bayibaye meridi district kɔnɔna na an b'ale fana fo ka musa togola fo États-Unis kaw fɛ ali tarawele ale bɛ a waati la sɛgɛnnafiɲɛbɔ la min ye kiki kuyate an b'a fo ka waleɲuman dɔn ko sen nɔgɔyara halisa ala ka nɔgɔya kɛ a ye ala k'a to a ka se ka club ɲɛnama sɔrɔ yaasa min ye aigliw a kana olu fana ka gun kɔnɔna na an b'a fo ka waleɲuman dɔn ko kuma ko an y'a ye ko a ni cɛ ani baraji ko a kuyate ka tila tuguni ka tila ka min ye Mohamed Kulubali k'ale fana fo Mohamed Kulubali ale ye maa mafalenba ye a bɛ baara kɛ géostratège de politologue fana don an b'a fo ka waleɲuman dɔn nin waati in na a fana sɔgɔlen don an na su ani tile le jeune Thierno Umar As Jalo monsieur le ministre k'an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn su ni tile lamɛnliko ɲuman na ani bilasiraliko la sɔgɔmada la ta Keba Jalo Falaye Keta ani ne yɛrɛ an b'a jɔya a k'an bɛn waati wɛrɛ